Yuwaru marala Mali jamana finitigiw ani u ka dɛmɛbagajɛkulu ka fara donsow kan sera ka suman tɔni caaman de minɛ ka bɔ jadijɛkulumaw bolo. An bɛna o kunnafoni tɛntɛn k'a lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamana ye wele bila Faransi jamana ma k'u ka kɛlɛkɛminɛnw ani mugu furunta caaman d'u ma walasa u ka se ka wulikajɔw kɛ ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Duniya dolantanba min bɛ wele ko Coupe du Monde n'a bɛ senna Katarikaw fɛ yen nin waati in na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Ghana ani Uruguay ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Ni kunnafoni ninnu bɛna kɛ VOA ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan ka fara kunnafoni misɛnnin wɛrɛnin kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka fɔ aw ye k'aw bisimila VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye décembre kalo tile 2 san 2022 sanga 30 o kunnafoniw bɛna lase aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Aw ka kunnafoniw filɛ nin ye. Duniya dolantanba ni a bɛ wele ko Coupe du Monde min bɛ senna Katarikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ bi wulakile waati fɛn min ye Ghana ani Uruguay ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɔn o fɛnɛ ɲɛ Kore woroduguyanfan n'o ye Kore du Sud ye olu ni Portugal fɛnɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Kunnafoni minnu bɛ o kuɲɛ la VOA kɔnɔna la bi an bɛna o lase aw ma ni VOA ka lasigiden Mohamed Danjogo ye n'a labɛnna ka bila nɛgɛ kan. Nka yan n'o cɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Mohamed Danjogo i bisimila. Alors, il y a ce tournant, dans le temps qu'on dit que la Ghana et l'Uruguay, il est à 90 minutes, sans la chérie et le Faraloka, Halissa Ababa, ou de Moronanga, Uruguay, au Kafla, à Nifou, ou de Ghana là, son débat il y a un café, on est Ghana, on est à l'United de la Flana et Farafina, et qu'à de Tunisie, qu'on fait un mousse, c'est un beau, nous de la campagne. Et sans la clé, Portugal, nous Corée, et nous sommes en Europe, mais Corée du Sud, allez, c'est là, sur le Portugal, quand on fait la plus là, à Nikkei. Alors, là, du comment ça fait de l'entendre mon équipe là et puis japonais espagnol et le Finlande Japon allez c'est là sur plat en Italie Allemagne allez connaître Costa Rica qui nani en Isla d'abord il faut il faut que nous nous Japon en Espagne et lui de connaître la huitième de finale là Allemagne allez sur là Costa Rica ça na sur là au balla là au sommet en bas il faut na faut difana nous pratiquement jamana sabana de le Cameroun allez le Brésil et lui quand on sur mais il y a ça en connaissance c'est que Farafina konika bo là-bas au comme j'ai en bien la dige pour Halissa nous Portugal nous Maroc et Sénégal et le sera ça il y a des huitièmes de finale sur on me dit qu'il y a ça en connaissance nous Suisse en Serbie et le fana venir sur la salle au de l'ensemble et nous quand Philippe comme là nous Brésil ici et le de distance Mohamed dans le fond mon camp Kabou Mwako je vois ça là. Ni tun ye VOA ka dolantan kunnafoniw ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Yuwaru mara la ka d'a kan a yirala k'a fɔ Mali jamana finitigiw n'o ye faamaw ye ani ka fara u dɛmɛbagajɛkulu ka fɔ ka taa se donsow ma sera ka suman tɔni caaman de bɔ jadijɛkulumaw bolo min tun labɛnnen don ko a bɛna kɛ jaka ye n'a minɛna dugudenw na waleya in k'a kɛra Novembre kalo tile 29 su fɛ ka dugu jɛ a tile 30 la o kunnafoni walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA ka lasigiden min bɛ Yuwaru Gurdo Bokuma ale b'o kunnafoniw lase. Ka kɛɲɛ ni Mali cɛfini tabaw u n'u baarakɛɲɔgɔn farajalaka dɔw ka wilikajɔ ye Yuwaru mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana dongo sigida la a bɛ fɔ dugudenni min ma ko Owa a n'a lamini bɛɛ lajɛrɛlen dugudenninw na wilikajɔ min kɛra sababu ye u y'u bolo da sumankisɛ caman bade de kan o min kun jagoya minɛnen don jadiwale kɛbaw fɛ jagoya jaka la k'aw hakili lajigin k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan nin de ye malotigɛ waati ye wa nin de ye i ka dɔn k'a fɔ kulu maramafɛntigiw ni u ye jadiwale kɛbaw ka wilikajɔ waati ye k'u ka sɔrɔ boso yaasa u bɛ se ka maramafɛnw san cogo min ani u ka balo yɛrɛbakun u bɛ se ka jɔ n'o ye cogo min fo ka taa se u ka taji sɔngɔw ma nin waleya min kelen filɛ nin ye cɛfini tabaw u n'u baarakɛɲɔgɔn farajalaka dɔw fɛ nin ye waleya ye min sɛbɛkɔrɔ fora Yuwaru mara faso jama fɛ bari nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye kulu maramafɛntigiw ka k'u dagayɔrɔ bila ka taa fan wɛrɛw fɛ k'a jira aw la k'a fɔ fana min ye jadiwale kɛbaw ye lasigiden de b'u bolo nin dugudenni kelen kelenna bɛɛ lajɛrɛlen na o lasigiden de bɛ nin sumankisɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a bila u ka yamaruya kɔnɔ seereya dɔw fana ka fɔ la cɛfini tabaw u n'u
unu u baarakɛɲɔgɔn farajalakaw ka nin wilikajɔ in kɛra sababu ye ka tɛgɛ da siganama caamanba de kan minnu fana bɛ taa bila sɛgɛsɛgɛli kɛbaw ka yamariya la ni dɔw ko tare nin ko in na ka caamanba de fana jɔrɔlen don bari sabu ka daa kan ni nin ko in danna sira la ni o de ye k'a fɔ ko wilikajɔ danna nin siɲɛ kelen ma jadiwale kɛbaw ka seginni na kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ nasuguya bɛɛ lajɛrɛlen ta ka maaw sɛgɛrɛ VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurudo Bokum ka laseli don. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi Mali jamana kɔnɔna la a yirala jateminɛliw senfɛ k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye kunnafonidi so n'o ye télévision so ye n'a bɛ wele ko Joliba TV min tun ni u ka baaraw ɲɔngirila Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka sabu kɛ kunnafoni jugu dɔw carili ye ko min bɛ se ka dankari jamana yɛrɛ ka yiriwali baara dɔw la a yirala kunnafoni kɔnɔ kunu alamisa wula fɛ k'a fɔ ko o ɲangi wulila ka bɔ u kan pewu. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Kunu alamisa cakɛda min bɛ n'ale ɲɛsinnen don kunnafonidiso olu kɔlɔsili ma n'o ye haki ye u ye sɛbɛnfura bɔ o sɛbɛnfura kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ɲangini min n'a tun talen don ka Joliba TV ka o sɛgɛrɛ mun ye u ka baaraw ye k'o jɔ kalo 2 kɔnɔ ko o ɲangini ko o wulila ni sɛbɛn kelen kɔnɔ haki mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko u ni Joliba TV ɲɛmaaw kɔni bɛnna fɔ la mun ye u ka fasiri nataw ye kɛrɛnkɛrɛnyala mun tɔgɔ ko editorial ko o nacogo ko u na o jateminɛ kosɛbɛ Joliba TV kɔnɔna nisɔndiya o de ye a ɲɛmaaw ta ye Aissata Traoré an ka ale lamɛn. Ɲangini min tanen don haki mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin Joliba TV ma ɲangini wulila lahalaya min b'anw na Joliba TV la yan nɔ an nisɔndiyalen don. Joliba TV ka nin sɛbɛn kofɔlen in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ i ka dɔn mun ye kunnafonidilaw ka soba ye n'o ye Maison de la Presse ye ani kunnafonidilaw ka kulu wɛrɛw olu kɔni ye u seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni ɲangini bɛ se ka wuli ka da kan a kɔlɔlɔ a barika o ka bon kosɛbɛ. Aissata Traoré yɛrɛ y'a yira k'a fɔ Joliba TV kɔnɔna la hali n'u nisɔndiyalen don u kɔni tun ye nin ko in a kɔn wa a ye foli bila ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u cɛsiri nin wagati kofɔlen in kɔnɔna la. Hali n'a y'a sɔrɔ an yɛrɛ tun ye haki ka nin décision ye an y'a condamné k'an ka télé suspend a décision an kun y'a condamné. N bɛ profiter i ka micro fɛ ka Joliba TV baarakɛla bɛɛ fo k'a ta ɲɛmɔgɔw la a n'a journaliste an bɛ bɛɛ fo parce que u ye courage sɔrɔ et puis ils sont restés mobilisés malgré la suspension donc n bɛ n ka foli ɲɛsin Joliba TV baarakɛla bɛɛ ma. Mori Keita ale ye kalanden ye mun bɛ ka kunnafoni kalan sanfɛ kalanso la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni ɲangini wulili min filɛ nin ye haki fɛ fɛn ɲuman don ka da kan jamana bɛ lahala min na a ka kan bɛɛ lajɛlen hakilinata o ka se ka fɔ kunnafonidisow kan. Bon ne hakilina ye min ye a wulila a diyara ne ye barisa ko ɲuman tɛ kunnafonidisow ka datugu surtout an ka jamana bɛ nin wagati min kɔnɔna la a kɔni kɛra a diyara ne ye kosɛbɛ. Haki maaw an y'olu wele n'a y'a sɔrɔ u bɛ se k'u hakilinata di halisa u y'a yira k'a fɔ sɛbɛn min bɔra o de ye olu hakilinata ye u tɛna fɛn fɔ ka fara o kan mun ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka soba o ɲamaba ye n'o ye Banjugu Dante ye an ye o fana wele o y'a yira k'a fɔ ale hakilinata kɔni mun ye ale nisɔndiyalen don ka da kan i k'a dɔn ɲangini o wulila a tilala ka wele bila kunnafonidisow ma cogo min na u ni haki u ka kɛ ɲɔgɔn baaraɲɔgɔnma ye u kana kɛ ɲɔgɔn fadima ye. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ to ni kunnafoniw ye Bamakɔ siraba lakana dɔgɔkunba ni a bɛ wele nanzarakan na ko Semaine nationale de sensibilisation à la sécurité routière o ta ko 18nan o sigira min kɛra novembre kalo tile 21 Bamakɔ dugu kɔnɔna la a kun de tun ye ko ka kunnafoni di mobili bolilaw senamatigiw ani bolifɛnmisɛnninw ma cogo min na siraba ka kansara dɔ bɛ se ka b'o la ni ka fara kaski o donni kan maaw kunna walasa u ni na kisi o kunnafoni walasa an ka se k'o ɲɛdɔn bi VOA ka lasigiden Abibatu Nankɔ Traoré ale ye munumunu salo kɛ a kɛnɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Ntɛnɛndo novembre kalo tile 21 san 2022 daminɛ kɛra don min sigilen don sirabakana bolili o tako 18nan Mali jamana kɔnɔ ni ɲinɛn san ye tali kɛ ka dan sigi bolikojugu la siraba kan n'o bɛna kɛ sabu ye ka manifinw ni lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛntigi sen 2 ani sen 3 min labɛnna jɛkulu min bɛ yen sirabakana kɔlɔsili la n'a bɛ wele ko ANASER ani cakɛda min sigilen don bolimafɛnw siraba kow kan n'o ye ministère des transports et des infrastructures Mali la olu ka bolo di ɲɔgɔn ma Ousmane Maïga ale ye ANASER ɲɛmaa ye. Parce que n'i taara an ka hôpitaliw la n'i taara service des urgences yɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛ na urgence la ni mɔgɔ 3 nana i b'a sɔrɔ 1 ou 2 o bɛɛ ye accident de la circulation routière kelen o ye mototigi sen 2 ou bien sen 3 ye
donc hukumu kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko fanga port de casque k'a matarafa parce que o dɔrɔn de bɛ se ka mototigi protéger ni binna ni accident kɛ pour que kɔlɔlɔ kana s'i ma. dɔgɔkun yɛrɛ kun cɛra sibiri don novembre kalo tile 26 san 2022 minisiriso min sigilen don bolimafɛnw ani sirabakan kow kan o jabala la Bamakɔ. Madame Dambele Madina Sissogo ministre min sigilen don bolimafɛnw ani sirabakan kow kan. Anw y'an sigi k'an jateminɛ an y'a dɔn k'a fɔ n'i b'i bolimafɛn kɔnɔ n'i ma hakɛ dɔn dantɛmɛ boli la o bɛ kɛ kasara ye. N'i b'i bolimafɛn sanfɛ bolimafɛn sen 2 ni sen 3 kasara an tɛ se k'o bali mais an ye jateminɛw kɛ min bɛ se ka dɔ bɔ kasara kɔlɔlɔ la maanifin min b'i bolimafɛn ninnu sanfɛ o ye n'a bɛ fɔ ko fugula kasiki k'o don i kun na. Tan sarala 6 fo ka taa se 7 ma bɛ bɔnɛ u ni na. O kama a ɲininen don bɛɛ fɛ u ka bolifɛnw boli dɔɔni dɔɔni ani ka kasiki doni matarafa walasa sirabakana kasara ka se ka nɔgɔya. Abiba Nango Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamakɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ɲorodi Sahelikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence kan 99.6. Buguni o ye radio Kumase 92 fiɲɛsira fɛ. Yuwarukaw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101.2. Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Orona kan 93.2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93. Ni waati in na Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 o fiɲɛsira fɛ. Wagadugu Burkina Faso aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan. An ka bɔlɔlɔsira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunun alamisa décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 263 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la. Banabaatɔ kɔni ma sɔrɔ ni ma kofɔlen ninnu na. O ye coronavirus banabaatɔ hakɛ to mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 60 la. Maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 20 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunun alamisa décembre kalo tile fɔlɔ kunnafoni di senfɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan. U ka fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Apollinaire Kelem de Tabela ye ale ye laseliw kɛ min senfɛ a yirala k'a fɔ k'a ye laɲini kɛ Faransi jamana fɛ ko ka kɛlɛkɛminɛnw ani mugu furuntaw d'u ma cogo min na u ka jamana bɛ se ka wuli k'i kɔkɔ da jarijɛkulumaw kɔkɔ la ni k'u kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kan. Kader Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o lase.
kamasɔrɔ Burkina Faso ka fangakura ɲɛmaaw ye latigɛ dɔ ta min kɔnɔ o y'a yira ko o makoɲa bɛ yɛrɛkɔrɔsi dugulen ɲɔgɔnna ba 50 le ra. AFP ka kunnafonidiso y'a yira bi sɔgɔmada nin na ko Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa Maître Apollinaire Kyelem de Tambela ale y'a yaala Faransi ka lasigiden fɛ ko o ka banba ka se ka mugu ani kisɛ di Burkina Faso ma minnu bɛna se ka di nin yɛrɛkɔrɔsi dugulen kura ninnu ma u ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ jadi kɛlɛ kan. AFP kɔni yaala nin kɛra ka sɔrɔ taratalon tɛmɛni Burkina Faso ka fanga ɲɛmaa Maître Apollinaire Kyelem ale ye Faransi ka lasigiden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ Luc Alad olu sera ka sigi ka fɔ kɛ ka taa teriya tigɛdi ɲɔgɔnma min bɛ nin jamana fila ninnu cɛ. AFP kunnafonidiso kɔni ɲɔgɔnye kelen na taratalon tɛmɛni Luc Alad ani Maître Kyelem cɛ ko Faransi ka lasigiden y'a yira Burkina Faso ka fanga ɲɛmaa na ko a ka gbɛlɛ olu ka ciden minnu bɛ Burkina Faso kɔnɔ u ka se ka munumunu salo kɛ jamana fan bɛɛ ra ka taa lankanabaliya warakatali ye. AFP kunnafonidiso ka lasili ko nin jaabi nin kɔ ko Maître Kyelem y'a yira Faransi ka lasigiden na ko o le kosɔn olu bɛ dɛmɛ yaala yaasa ka se ka maajuguw kɛlɛ ka bɔ jamana fan 4 bɛɛ ra. O kɔfɛ ko Burkina Faso ka premier ministre a ti faamuyali kɛ ko mun le kosɔn dɛmɛba bɛ lasira Ukraine ma ka se ka kɛlɛ kɛ ni Rusilakaw ka jamana ye ko nka kabi san 6 binkani walew warakata n'o Burkina Faso kɔnɔ nka fasodenw tɛ nin dɛmɛ kelen ɲɔgɔn sɔrɔ la. Hakilina jigira kabi san 2015 tɛmɛni jatigɛ walew ani bɔnɛ le bɛ jigira fasodenw fɛ ka bɔ jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ a da bɛ digira finitigiw ani yɛrɛkɔrɔsi dugulenw de ra. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An balimaw aw ni yantuma ni sibiri n'o ye décembre kalo o tile sabanan ye an b'a fɔ kɛnɛ kan dɔgɔkun kelen ka kɔ ni farafina gun tilenbiyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO ka jamana kuntigi ka lajɛ ɲɛ min bɛna boloda ka kɛ karidon décembre kalo tile 4 na Abuja. Nigeria jamanatigi kɔrɔ Goodluck Jonathan bɛ jateminɛ taama la Mali la furancɛ faga ka taabolo sɛbɛn lawaleli kan. Yala furancɛ faga kalata labɛnni o baara taabolo o bɛna labato wa? N'a b'a fɛ k'aw da don ni baro la sibiridon a y'o tulon sɔgɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan. Surɔ alamisa sufɛ surafana dun dɔ kɛra Ameriki jamana masayaso Maison Blanche kɔnɔna la ni jamanatigi Joe Biden a n'a furumuso Jill Biden ka fara Faransi jamanatigi Emmanuel Macron n'a furumuso Brigitte Macron kan. Ni maa damadɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen ka surafana dun senfɛ kumaɲɔgɔnya ka don u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ gɛlɛyaw kofɔ Ukraine jamana ani Rusi jamana cɛ kɛlɛ la. A yirala k'a fɔ Kremlin kɔni ye u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen na gosi. Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw lase. Ladies and gentlemen, distinguished guests, please take your seats. The dinner is about to begin. Ni ye Biden ka jamana ka sufɛ dumuni ba fɔlɔ ye n'a bɛ wele ko diinɛ gala min kɛra foroba la dunan 340 ɲɔgɔn tun bɛ min kɔnɔ. White House tun masirilen don seli waati kama don minnu bɛ kɔn sufɛ dumuni ye u ka bonya ni nɔrɔ n'a bɛ wele ko toast senfɛ jamanatigi fila ninnu ye u ka jamanaw ka teriya n'u ka tilenya min bɛ sen na kabini tuma jan o tanu. We stand together, shoulder to shoulder, precisely to be entitled to say at the same time. An jɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kamankun ni kamankun la tigitigi ka kɛ ani ka jo sɔrɔ k'a fɔ ko waati kelen na anw jamanadenw ani hɔrɔnya bɛnkan balimaya Macron y'o fɔ. Jamana ka dumuni nin bɛ na ni Macron ka tile 3 sigili ye Ameriki jamana na. O tile 3 nin kɔnɔ jamanatigi Macron taara NASA o ɲɛmɔgɔso la ani Congrès n'o ye Capitole ye. A ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni wasablon mɔgɔ dɔw ye ani Biden ka fangalamɔgɔ. Macron bɛna a ka taama ban Nouvelle-Orléans mara la. O tɛmɛnen kɔ Kremlin ye jumadon sɔsɔli minnu fɔ Ameriki jamanatigi Joe Biden fɛ n'o tun y'a fɔ k'ale labɛnnen don ka baro kɛ n'a ka Rusi jamanatigi Vladimir Putin ye n'o laban nin ye a ka kɛlɛkɛdenw bɔ Ukraine jamana la. Ameriki jamanatigi o la sa y'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ dɔrɔn Putin bɔlen kɔ Ukraine jamana na. Moscou a jɛlen don ko a bɛ ban o la. Kremlin ka kumalasela Dmitry Peskov y'o fɔ. A y'a sinsin a kan ko sarasi baara bɛ sen na lafiɲɛbɔ dɔn. Putin thinks that he can crush the will
of all those oppose his imperial ambitions. Biden y'a jira k'ale labɛnnen don ka kuma ni Putin ye o ni o kɔfɛla la bɛ fɛɛrɛ ɲini walasa ka kɛlɛ ban Ukraine jamana la. A ye irisi sɔrɔdasiw bɔli kɛ sarati fɔlɔ ye. N'o tun bɛ bɛn ten, o tuma la lajɛla ni a ka Faransi teriw ni OTAN ye n tun bɛna nisɔndiya ka sigi ni Putin ye k'a lajɛ a hakilina bɛ min na. A m'o kɛ fɔlɔ a ko ten. A y'a fara kan waati kɔnɔ kunnafonidilaw ka lajɛba dɔ kɛra ni Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ye ka sɔrɔ a banna Biden ka sarati ma. Putin da b'a la wa a da b'a la hali bi jɛɲɔgɔnya kama kumaɲɔgɔnya kama o min nafa ka bon kosɛbɛ. Kremlin ka kumalasela y'o fɔ. Ye farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye. A y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ni tulon kɔfɛ olu minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔnɔntankulu degeli karamɔgɔw ani tɔnɔntanaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana tɛmɛbagaw an tolon k'an sewa ni tolantan damu ye ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa Afrique du Sud jamana kan ka d'a kan k'u ka jamanaden caman de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin waati in na n'u ka jamanatigi Cyril Ramaphosa bɛna bolo ja fanga kan walima n'a bɛna fanga lasigi. Kayatu Traore ale b'o kunnafoniw lase. Is going to hand over the report physically. Kada kunnafoni dɔw kan jamanakuntigi tun bɛ walansɛmɛ bolo ma alamisa don na ka kɛɲɛ ni walansɛmɛ laɲini caman ye nka juma tile daminɛ na yɛlɛma donna o taabolo la a jɛɲɔgɔnw ye a ladi k'a fɔ ko a ka wuli ka i jɔ ko k'a yɛrɛ lafasa. Congrès national africain ANC o politiki kulu ɲɛmɔgɔya so fanga bɛ minnu bolo la Afrique du Sud jamana kan kabini nanzaraw ka jagoya fanga binna san 1940 waati la ye kumaɲɔgɔnya telimanw bolo sigi a gɛlɛya ninnu kan. Kabini juin kalo tɛmɛnen na jamanakuntigi Ramaphosa bɛ jalakili kɔnɔna na ka da foroba gundu baarakɛla ɲɛmɔgɔkɔrɔ ka plainte bilalen na a kan polisi la ko a ye nafolo kunba min suɲɛna a ka foro kɔnɔna na jamana kɔgɔduguyan fanfɛla la ma sɔn ka polisi ladɔnniya o suɲɛliko ninnu kan ko a y'a ɲini de ka zo ninnu dalamu yaasa u kana suɲɛniko ni lakodɔnniya. Président Ramaphosa ma sɔn fiyewu jalakilikan ninnu ma. Jumadon na a ye kɔkɔrɔmadonni caman sɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Chrétien dina église anglicane ɲɛmɔgɔba ye sorunadonni kɛ ko jamanakuntigi ka to a ka baara kɔnɔna na. Alamisa sufɛ jamanakuntigi ka kuma latɛmɛla Vincent Mangoena ye laseli kɛ ka fɔ. Urgency of this issue. The president appreciates the enormity. Ko jamanakuntigi bɛna to siraw danatigɛlenw kan min bɛ jamana nafa ani min bɛ basigi sinsin jamana kɔnɔna na. Jamanakuntigi ye a yira k'a fɔ ko dalilu kelen tɛ jalakilikan ninnu na ka ɲɛsin ale ma nka a y'a sɛbɛntiya kɔni k'a fɔ ko dolari nafolo 500 ani dɔɔni ɲɔgɔn na nafolo mugu min a ka fɔ la tun ye misi dɔw feere sɔngɔw ye a ye min kɛ Sudan jamana mɔgɔ dɔ ma o nafolo o suɲɛna a ka so kɔnɔna na. What is important for everybody to appreciate here kofɔli ninnu ye siganaba don Ramaphosa la ale min tun ye i kana bɔ ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛliba ye Jacob Zuma ka fanga kɔfɛ minnu ka fanga tamasiyɛn tun ye namara ni yuruguyurugu ye. Arabadon na wasabulon ye sɛgɛsɛgɛli kulu min bila sen kan a taabolo kan ye u ka baara kuncɛli gafew di wasabulon ma. Tarata nata la wasabulon bɛna baara daminɛ a kan nka jateminɛna caman ye a yira k'a fɔ ko Ramaphosa ka fanga bɛ sɔn ka tiɲɛ. In the interest of the country. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn min bɛ duniya dolantanba Coupe du Monde kan. Qatar kɛnɛ kan Coupe du Monde jɛkuru kara sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔn danba ɲina san 2022 ta jamana minnu bɛna ye 8e de finale ɲɔgɔn danw na olu tɔ bɛ dɔn bi jumadɔya in na décembre kalo in tile 2 Maroc farafina cɛbɔ farala Senegal kan farafina jamanaw na minnu bɛna u niyɔrɔ ta 8e de finale la ka d'a kan Maroc ye se sɔrɔ Canada kan kunu alamisa décembre kalo in tile fɔlɔ celu 1-2 Maroc kanu na min ye 8e de finale ɲɔgɔn danw ye sinigɛnɛ kari décembre kalo in tile 4 Angleterre ni Senegal de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ
Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fe Senegal senkɔrɔma dodoba dɔw be yen a dɔ ka fɔ la se be sɔrɔ Alidu Wedrago VOA lasigiden Bobo Dioulasso. Senegal ka diɲɛ tolontan bena kɛ ni Angleterre ye 8e de finale la o kuma be Bobo Dioulasso kan bɛɛ da ya luge ale Senegal supporter la baye an lan lo Senegal la Senegal be se ka gagner comme équipe min lo dusu boran ale be se ko permis o ka gagner an kɔni be fɛ o ka gagner. Salia Kasamba mi balontan karamɔgɔ dɔ ye ale ka militara a bena gwɛlɛya Senegali ma. Senegal Angleterre est favori. Sénégal bitaso mais jeune parce que jeune cogoya la Sénégal à la dernière minute au relâchement que jona Sénégal tito nu tempo e ka jakalo ka rythme kelen suivi relâchement ke attaquant modèle mon bi Angleterre fait ni au vidéo Sénégal la Jonas Apollinaire Kabori farkolo nyanage kibaria jensela ye ale fait Sénégal kone saranya fenlo barabi anglais lo bolo parce que ne fait Sénégal lo manake chugo obno o fasa do nimba lontana parce que ya ye ka faute nana mingi an se ka bo pour la le sor la kaban a to sisan amana fasa do nabi kemiye abukoye aywa udu alonga focus sera ka jama sago ke ka bo pour la a jarao Sénégal be président be boraka o ka nusonja ira togora Bobo Dioulasso. Angata Dakar Sénégal kaw fe labenu be sena Lion de la Tiranga sengoroma de baw fe fan chama fe wala sa ka ɲɔgɔn dan lajɛ jabaranu kan nama jara VOA la sigidin Dakar be do ɲɛfɔanye Sénégali faba la baroke yɔrɔ minnu be wele Grand Place ani baarakɛ yɔrɔw la kuma kelen de be mɔgɔw da o de ye Sénégali waraw ni Angleterre ka tolanta ye 8e de finale la diɲɛ tolantanba in na Qatar Youssou Ndour ka dɔnkili kura in fana tolantan kan o mankan be fan be ni waati na Escatir bam kin kono Ali Silasi Findo Kalilu Kulubali ka mayo ba kanna u ka Grand Place la ka be kari toron de ma kono kata tolantan ilaje jabarani bala Place de la Nation comme dimanche le 19h bebe wuli ka kata Place de l'Obélisque mbe taje Sénégal abe fundi kata je Cheikh Gueye ka dalemba la Sénégali braw be Angleterre bo na ko venga bitigi na yambi ni sitele ma ka laje match ko ni amano ya ka ambe Angleterre gosi ambo goso fla fu moruba mbola yo am fe matiga ka morula ece ambo su ku kono Sénégali waraw ka sebaya soroli Angleterre kan o hakilina kelen de be Shamsidine Sane fana la kunna foni dila do fari kolonyana je kan l'Angleterre ne peut pas Angleterre tise ka Sénégali kan intolantanto in kan nyeta imbali wa nebe min fo o de ye CBB Sénégali ye wala sa kata yorojan ni tolantan in na nga bangali sankanu jagokela do Medina kin kono ale koni jorlen do Sénégali waraw koro ka da kan ko Angleterre ye jamana ba de tolantan na match ni ateke match nokoya Angleterre grand équipe de Sénégal fana bon grand équipe de mais sur le papier Angleterre bana anya quoi parce que ni Angleterre la équipe ni de 11 types ni c'est plus solide que en équipe ni quoi 40% bambol pour en gagner mais atteindre radar Nama Jara Dakar Bewa Bambara tiɲɛ do Mali ma se ka ye Qatar kɛnɛ kan nka baaraw be senna a be san dama dɔ bɔ sisan kunu alamisa décembre kalo in tile fɔlɔ tournoi international de football des étoiles du Mandé tako nanina daminɛna ba dugu nafanji Kati mara la jamana saba de be ka o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na Mali jatigi Sénégal ani la Guinée a ɲɔgɔndan kun ka sɛkasidondow labɛn sinima u ka se ka Mali kunkɔrɔta farafina kɛnɛw kan a ka ja diɲɛ ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan sɛnɛntɔlɔntan bunagun kan ka da kan sɛnɛntɔlɔntɔn denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu de b'u niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na Mahamadou Doucouré étoile du Mandé président d'honneur ni mondial na on ko nyanga la ñini Qatar ka se ka Mali baye mais ala ma latige ngambe do ke prochaine coupe du monde amba ñini ala fe ala ka Mali Qatar mondial la na tara mondial la ka fenge Afrique madel ka minke ni Mali yera keneka aw mun be formation na football base abe janye ambe ala dele ala ka latige kabini ɲɔgɔndan daminɛna ni ɲina ya san 4 ye étoile du Mandé sɛnɛntɔlɔntɔn denmisɛnnin caman ye contrat sɔrɔ ka taa Mali kɔ kan Mahamadou Doucouré an ka denmisɛn min bɔra salon kana bila an ka premier édition na kana bila bela joueur tan saba bɔra an ka tournoi sababu yala tako nanina ye fana na sɛnɛntɔlɔntan don mangana caman be kɛnɛ kan minnu bɔra kɔ kan ka na ɲɔgɔndan in lajɛ ka bi kunnafoniw lase VOA Bambara tɔgɔ la Alidu Wedrago Bobo Dioulasso Burkina Faso Nama Jara Dakar Sénégal ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamakɔ Mali la a kan bɛn ntɛnɛn nata décembre kalo in tile 5 san 2022 Ibakiwala,
an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ Cheikh Thierno ale tun bɛ an ka jɛmukan kan k'a labɛn aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Irimina kelena mirido sujama kelena mirima ani